Assalamu alaikum. Allah ganda kirandi khairidi. Allah ganda kirandi jamudi. Allah ganda khairi nyo dangani. Allah ganda sabati nyo dangani. Farsen porma. Owo lenkire gubu korunga odo kharama wodo me. Kingani babay. Baba kumi oda asugu watu mobe. Andai nongosu anha akoringeni. Na sawkin kama o dokinda bate ama mundo maga ati on to me iwumi warni ya sagai wato ga nara na hilolo be ko ni na kindi islaminu an han qoreni ko ken sabu da wato kin da bade ana haso o yimme da hina e wa kada blaga haso sirtana da mo kinyani o rai o ya kan sagai ya Allah jatin sabu da ngani wa munana kilimundu o kata ke anna hillo be koda wannan na hitai ta Allah dunga wanke yani ne tafadhal bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa allati gana Allah be gani an bi alatan wala min da fium da ba mai wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin kisin nema be an kunti ga sayyidina muhammadu alaka kanunjon wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin ani muhammad lamin dunkewo minu senman do minu jelendo wa ashabihi al-akhyar al-muntajabin ani ajenyogon aka sahabao alay minu sugandi ningu sugandi wa man tabi'ahum bi ihsan ila ani kisin nema be mawo maka ni tugura ma fole nunun ko ni nyumanke ye fukata se jodoma assalamu alaykum wa rahmatullah ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh الحقيقة ليس لدي شديد لأضيفه ko kuma yire kuma kurata le bolo ka fara kurlega كل ما في الأمر femi me kola doron أنه جميل بتلاميذ شيخنا أحمد رحمه الله إذا اجتمعوا أن يتذاكروا فيما بينهم ذلك الذي يجمعهم akan kalandenw naw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na dɔrɔn a ka ɲɔgɔn hakili jigi fɛn dɔ la dɔrɔn kono de fɛn kura t'a bolo k'a fɔ aw ye لأن هذه كانت سيرة تلاميذ شيخنا أحمد رحمه الله basa kalandenw ma ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ka ɲɔgɔn hakili jigi o ye kalandenw ka laadakɔrɔ an'u ka taacogo kɔrɔ ye بما أنهم اجتمعوا على الله ka da ثم الرحمن ka da ga aw jelen do yan nɔ ala jaati kama ani karamɔgɔ tɔgɔ la وكلما اجتمع منهم جماعة o kumana jama mana fara ɲɔgɔn kan tuma o tuma ni o ye nin jama in ye تذاكروا فيما بينهم o kumana aw bɛ ɲɔgɔn hakili jigi ka baro bɔ fɛn na min bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ لتعم الفائدة walasa nafa na labɔli kɛ وليستفيد كل منهم من الآخر walasa aw na nafa sɔrɔ ɲɔgɔn bolo ولذلك o kama أردنا إن شاء الله أن نكون هذه الجلسة an y'a laɲini ni ala ka diɲɛ ye nin sigi fitinin ka tɛmɛ راجين من الله تعالى أن تعم فائدتها an b'a jigiya ala bolo a n'a furancɛ dɔgɔya bɛ a nafa a ka kɛ nafa labɔlen ye مستمدين من همة شيخنا أحمد رحمه الله an bɛ dɛmɛ ɲini an b'a ɲini ala fɛ a k'an dɛmɛ ni an karamɔgɔ barika ye o ka se ka kɛ راجين من الله تعالى أن نبره بهذه الجلسات an b'a jigiya fana ayiwa an bɛ nin sigi min kɛ tan a ka kɛ sheikhana hamahullah a ka yamaruya kɔnɔ ani a ka diɲɛ kɔnɔ a sago kɔnɔ في هذه الأبيات التي كان الأخ يضرب تعلق بنا وادخل حمانا o ni ye misaliya ta dibangalu ye kasida daminɛ ni min ye ni o ye ta'allaq bina wa daqil himana إذن ko ni o kasida in file tan هذا المطلع kasida yɛrɛ daminɛ tan فيه من الدلالات ko kasida daminɛ yɛrɛ bɛ min yira o de ye وفيه من الدعوة إلى الخير ani a bɛ kasida in kɔnɔ fana ko a bɛ lamɛnbaaw wele ka na hɛrɛ de ma ما لو توقفنا عنده لكفانا ko nin kasida in bɛ min fɔ an ye tan kalandenw n'an sera ka o kɛ de o kelen b'an wasa تعلق بنا وادخل حمانا البيت لم يكتمل a ye baji dama tɛ dɛ nin kuma in dɔrɔn ko karamɔgɔ ko i dulon anw na i ka don an ka zinzan kɔnɔ a banna ko nin kuma in kelen n'an sera ka nin kɛ nin b'an wasa معاذ السدى رحمه الله o karamɔgɔ ma jɔ ala ka hinɛ ani silamɛso bɛɛ la ما هذه الأبيات على لسان شيخنا رحمه الله a ye nin kuma in fɔ nka karamɔgɔ ninkun a kumana ni o de ye n'o ye shagana ninkun ye كما لو كان شيخنا رحمه الله هو القائد تعلق بنا أيها المريد a bɛ komi an karamɔgɔ shahamawulaw de ko e min ko i bɛ ala ko laɲini e ka dulon ne lamani هذا النداء nin wele ka ɲi هل شيخنا رحمه الله يريد منه أن يتعلق الناس به لحظ في نفسه حاشاه o kuma na shagana b'a laɲini maaw ka tugu ale ko a ka diɲɛ ko mako dɔ de kama wa
أي أوتي أسنيل لو كتموكان هل شيخنا رحمه الله يدعو الناس ليتعلقوا بجنابه ليكثر بهم جمعه حاشا يالي أبا لنجني كجمع من دي سروا ولا ساقا أكا جمع كجايا أي أسنيل لو كتموكا وتاكا لنجني شيخنا رحمه الله يدعو الناس للتعلق بجنابه لكي يستفيد ويستنفع منهم حاشا يالي أبا ينيني جمع شايرا كدلون عليلا أنا نفسرو أجوفا نفا أنا كفنتكي أي أسنيل كتموكا وستاكا لنجني لأنه في غنى عن كل خلق الله بالله ورسوله مسكان كرام رحمه الله نيالين دو دانفين بلاجي لنكو أسمنين دو الله سبحانه وتعالى دلا ولكنه لما هيأه الله تعالى ليكون منجاة للناس في آخر الزمان دعا الناس ليدخلوا هذا الباب لكي ينجوا جمان دي دون أو من دو كما من الله سبحانه وتعالى نيانا لما كاللبي كاكي أيري سغوي أو كما أيال لنيني أفانا كمغو ويلي كمغو كسي أمبي جمان لبا منا أكولو كاچا أكبارو كاچا دون ألا نانا دي أما هيني ركما كأنه حفظه الله وقدس سره بعد أن تحقق أنه سائر إلى الله أراد هذه المنفعة أن تعم كل المسلمين فدعاهم تعلق بنا وكما علىك أيوة السنية علىك أجور الصبتي أبي كم كما من ياد دعني يسرو كافو على نيالي ووقت دي أيام وويلي وكمان على فيم بدي نما ومن أين أنجالا obi soro chogodi e ka tugun ko man ni tukuran ko ni femindo iba yi ba soro يقول الله تعالى في القرآن الكريم الله تعالى بكم قرآن كنو يا قومنا أجيبوا داعي الله أكو يا ni min gerata wala saka hakilla jugubo mogola ko ama bo qur'ana ko fede ala jondo be no qur'ana bi aka ko lakali anyina abi kanto aka mogo ma ya qaumana ajibu da'ida ako anga mogo ne ba nyin awfe aka jabili ke ala ka weleli bala okmana ma nyuman ka ma wele kata alama ka sura ma jigi memba ko no ka be ayre o dalu ya chama be qur'ana kono weleli ba be kante ayre ma la ya qaumana ajibu da'i Allah وقال تعالى الله بأن يغنوا واتبع سبيل من أناب إلي كو يا رسول الله إبي تقو موغسرا كو ما من سجنان كتاني الله تعالى ما يقول أحمد الصغير بافو على هنا على أحمد الصغير جوني كشفه الله عن حال شيخنا أحمد رحمه الله سبحانه وتعالى دي كنبو علينا شيخنا كوتشي بما يناهز نصف القرن abe kuma min fota ani shagna boli nyekono abe yini ga surunya sambi durla قبل وهو شيخنا رحمه الله abina kuma min fota ko ayo fo ala kine bo ani shagna je abina kuma min fo akuma min foli ni shagna boli je abe surunya sambi durla في إحدى قصائده يقول aka qasida do aba fo kono داع إلى الله koni shagam ko alay kine bo ale ni jondo che a joni abe ma weli kata alama فاستمسك بعروته تصل akoni akera eminyina o kuma na aka wele juru mine a camanje kolla de ni ya mine ibesi alama وإلا فأنت شر منفصل o kuma ni akoni gerina ni ma mine ma min tugura ka bo fe nyuma na o juguman de kera elisa داع إلى الله abe saka ko sama Allah ko wele ni bado kata Allah ta'ala ma في سر gundola وفي علن bangelila وليس عن ربه وقتا بمشتغل kuma te non ko amma ko be fenworila abe cidola minti ala koy o te no tuma be abe ala ga khidma Allah waqti be ويقول باي دكري رحمه الله an karam bay dukre ala ga hina le fanan be kuma do fo عن شيخنا رحمه الله an karam wa sama Allahumma داع إلى الله في قصيدته التي يرحب فيها بمجيء شيخنا رحمه الله aye qasida do fo momna shagna nona ka bo tama dola aye shagna bismana qasida nye إذن o kuma na هذه الدعوة afana nya fo aga qasida kono ko shagna e weli keba de ye abe ma weli kata alama
o kuma nin weleli min filɛ nin ye n'a bɛ ka karamɔgɔw fɔ ko olu ye Cheikhna wele ko weleliba ka taa Ala ma التي أشار إليها من سبق اللي هو أحمد الصغير ni y'a filɛ maa dɔ y'a fɔ yɛrɛ min yɛrɛ ka kɔrɔ Cheikhna ye ka tɛmɛ a bɛ dɔɔnin b'a kɛ san 50 la n'o ye Ahmad Sagir ye من لحق وهو بيد وترابه maa minnu fana ni a ye ɲɔgɔn sɔrɔ tile kelen na ni o ye karamɔgɔ ba ye Dugure n'a ɲɔgɔnnaw ye olu fana ye nin kuma kelen in fɔ k'a bɛ jɔnw wele ka taa Ala ma وصدقت إشاراتهما بدعاء شيخنا رحمه الله تعلق بنا o kuma na n'o fana bɔra yen nɔ fana ayiwa ba ye ni Ahmad Sagir ayiwa olu ye min fɔ o fana kɛra tiɲɛ ye ni karamɔgɔ ka kuma ye ko ta'allaq bina wadkhul himana إذن o kuma na بما أن الله تبارك وتعالى من على الإنسان بالعقل komi hadamaden Ala ɲani man ka hakili di ma عليه أن يقف عند هذا النداء ويتدبر معناه o kuma na n'i ye nin kuma ninnu mɛn i tulo la yanni ka taa ni a ye ten i ka miiri nin kuma ninnu na i ka mana jateminɛ ni i yɛrɛ hakili yamani يقال u b'a fɔ لكل مثلا كلمة ما يضادها a bɛ fɔ kuma na ko dakuruɲa o dakuruɲa bɛ yen nɔ fɛn dɔ de bɛ yen nɔ dakuruɲa in kan ka o yira lamɛnbaa la إذا قلنا مثلا misaliya n'an ko kuma na إذا شربت الماء يزول عنك العطش n'i ye ji min a bɛ minɔgɔ gɛn ka bɔ i la ما يقابلها إذا لم تشرب الماء لن يزول عنك o kuma na o bɛ mun de wolo o kɔrɔ ye n'i ma ji min dun minɔgɔ tɛ gɛn ka bɔ i la i m'o fɔ de nka a b'o de wolo تعلق بنا n'a fɔra i dulon an na ما فيها من النشاة وما فيها من الخير ma n'i dulonna an na kisi min b'a la hɛrɛ min b'a la يقابله من لم يتعلق بنا o kuma na o bɛ min wolo ko ni e dun ma dulon an na dun إذا حضره في ذلك الخير o kuma na hɛrɛ min bɛ dulonni na o hɛrɛ kɔni i t'o sɔrɔ dɛ إذا شيخنا رحمه الله قال o kuma na Cheikh Allah ko على لسان تلميذه kalanden ka nin ka kuma n y'a fɔ cogo min na ni o ye Mu'adh nin kun kan إذا نحن نريد النجاة لأنفسنا o kuma na n'an dun bɛ kisi ɲini na an yɛrɛ ye anw bɛ o de fɛ an ka kisi an b'o de fɛ كيف يتسنى لنا التعلق بهذا الشيء o kuma na an k'an yɛrɛ ɲininka sa n'an bɛ kisi fɛ o kuma na ka dulon nin karamɔgɔ in na a bɛ nɔgɔya an ma cogo di an k'an k'an yɛrɛ ɲininka o cogo de la هل شيخنا وضع قاعدة للتعلق به أم يكفي أن نهواه فقط نقول تعلقنا به ولا يكفي yali dulonni min fɔra tan taa sira kɛrɛnkɛrɛnnen de b'a la n'i y'o kɛ o de kɔrɔ ye k'i dulonna wa wala a b'a ŋasa ten dɔrɔn an k'a fɔ an da kɔnɔ n dulonna a la n dulonna a la إذا كان الشيخ قد وضع قاعدة للتعلق به n'a y'a sɔrɔ karamɔgɔ kɔni ye awa sɛmɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dilan ni o ye dulonni sɛmɛyɔrɔw ye ومعناه أن لا سبيل إلى التعلق به إلا باتباع تلك القاعدة o kuma na maa kan ka dɔn ko sira tɛ sɔrɔ i bolo dɛ k'a fɔ i dulonna karamɔgɔ la k'a sɔrɔ dulonni sira min kɛrɛnkɛrɛnnen don n'i ma taa o fɛ dulon cogo tɛ sɔrɔ i bolo dɛ أما إذا كان الشيخ لم يضع قاعدة للتعلق به فيكفي فقط أن ندعيها نحن nka ni a y'a sɔrɔ karamɔgɔ kɔni a ma sira kelen fɔ a kɔni ko dɔrɔn dulon an na o kuma na a bɛ mɔgɔ wasa dɔrɔn i k'a fɔ ko n dulonna karamɔgɔ la parce que karamɔgɔ ma sira f'i ye والواقع nka an kɔni ɲɛ bɛ min na أن الشيخ لما دعا أن يتعلق به karamɔgɔ tuma min na a y'a fɔ ko ka dulon ka kɛ ale la لتحصيل النجاة walasa kisi n'a basigi وضع قاعدة لذلك o التعلق kuma na a ye sɛmɛyɔrɔ dɔ de dilan a wa dulonni in na قال a ko وادخل حمانا k'i a y'a fɔ ka da kan dɔrɔn ko dɔn an ka sinsan kɔnɔ تعلق بنا أولا بقلبك i bɛ dulon an na fɔlɔ nka dulonni bɛ kɛ ni dusukun de ye فإذا حصلت النية ni nka n'i ye ɲuman sɔrɔ la بقي التطبيق العملي o kuma na a tɔ ye min ye baara min bɛ fɔ i ye i ka o baara in kɛ a kɛcogo la تدخل الحماة o kuma na o de ye ka dɔn sinsan kɔnɔ tanga kɔnɔna na الحماة nin tanga in ni nin sinsan كي in تدخله هناك قاعدة yanni i ka don yen sa o kuma na sɛmɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de bɛ yen nɔ i bɛ o de ɲɛɲini هي أن تتخذ هذه الطريقة الأحمدية o de ye i ka dɔn wurudi in na ka wurudi in minɛ تأخذها بعهد الله وميثاقه k'a minɛ ni ala ka lahidu ye ani ala ka juru وقاعدتها o minɛ cogo nɔnkɔn قبل الدخول في الحماة أن تعرض عليك هذه الشروط yanni i ka don sinsan in kɔnɔna la sinsan in a da jɔbagaw u bɛ saritiw de bila i ɲɛ fɔlɔ
فإذا قبلتها ni eyre koy jinani sharti nye ورأيت باتباعها نجاتك ere ya do nin tugura nin srain kombe kisi ورأيت باتباعها يعني توطئتك على الصراط المستقيم ere ya do nin tugura nin ko abe ko min bikan senda sirat lenen de ka gungurun tala ngonin tala ere yo famu ni hakliye ورأيت باتباعها ما يفيدك دنيا وأخرى ere ya ye nin tugura nin ko ngadnye aninga lahara nafa bala قبلت okmana ebe afoko aw konso da konya mine هنا yande sa يقال لك تفضل قد دخلت الحمام okmana abe fi bismillah idona sinsan kono bismillah ولكن هل دخولك للحمام nga yalio idonen koro sinsan kono bon معناه نجاتك من عدم الخروج منه؟ okmana okoro kite bobliwa لا، aide okoro to yede معناه تمسكك بهذه الشروط okoro ye ka soro sinsan don kan obi bolo ونجاتك o de bi kiside وهو الضمان لك. o de ka garanti fananye فما دامت هذه الشروط بيدك ka soro sinsan don sharti nunun be ibolo وبمعتقدك abi haklila وتعمل طبقها ibi kan ga barake ni akono na fenye بقدر تمسكك بها okmana amine jogo ibolo de تظل تترقى في هذا الحمام. okmana iyele jogo fanande yoye أما إذا تركتها عند مدخل الباب nga ewa sinsan don kan ya to sinsan dala وتهاونت بها ma jati kosebe yere ولم تعمل بها ma barake na yere فقد أخرجت نفسك من الحمام. aywa okmana yere ko idona isonani min doni okoro yere ko tukuni ki ibana tukunde إذن okmana علينا جميعا الانتباه aba fe ka min fanye dron an ka bo sinogola أن سبيل النجاة kisi sira وسبيل الضمان garanti sira للثبات بهذه الطريق wala saka siga sabati tariqaina وسبيل صحبة شيخنا أحمد حفظه الله shagana kalandinya sira والحصول على مشروط هذه الطريق min fora annafala ikase ka soro min ya shartiw ye هو التمسك بالشروط. o de ye wurdi sharti min be fo kalanden be i donto de i ka bamba ola o de nin be soroli kunye جزاهم الله خيرا. ala ka hera di ambe ma تلاميذ شيخنا أحمد رحمه الله شيخنا. تلاميذ شيخنا أحمد رحمه الله القدامى shagana kalanden korokoro هذه الشروط wurdi sharti nunu نظموها بمختلف اللغات o ya donkili da an ka kan bela وحتى باللغة الواحدة ينظموها أكثر من مرة. hali b'a sɔrɔ kumakan kelen na wurdi donkili min b'a la hali kelen tɛ fila tɛ تيسيرا لحفظها. munna kalanin kɔrɔw y'o kɛ walasa an kɔfɛ mɔgɔw an bɛ se ka a tanga nɔgɔyala cogo min na وتسهيلا لاستيعابها. walasa an bɛ se ka faamuya cogo min na u ka nɔgɔya an bolo u y'a fɔ bɛɛ ka kan na bɛɛ ka mɔgɔw y'a fɔ i ka kan na وتعميما لها لتكون في متناول الجميع. walasa a na kɛ nafa labolen ye a na kɛ maa bɛɛ ka bolokɔrɔ si ye bɛɛ فلننتبه جميعا o tuma na an ka bɔ an yɛrɛ kalama koyi ولا تقعد بنا هممنا عن اتباع هذه الطريق. an mako kana na caya an ma k'a fɔ mako ka ca hali tarika saritiw n t'a dɔn bilen o kana kɛ dɛ بشروطها. mako kana caya fana ka don an ni saritiw dafali cɛ dɛ ولا عذر لأحد kamini kele lozura tɛ maa si bolo في جهل هذه الشروط k'a fɔ n tɛ sariti dɔn dɛ لأنها ميسرة basa a ka nɔgɔn للمتعلم kalanden bolo وللجاهل filibanto bolo وللأعمى fiɲɛtɔ bolo وللبصير ɲɛtigi bolo وللكبير maakɔrɔba bolo وللصغير denmisɛn bolo وللرجل. cɛ bolo a ka nɔgɔ muso bolo a ka nɔgɔ ميسرة للكل. a ka nɔgɔ bɛɛ bolo a bɛ bɛɛ ka kan na a bɛ bɛɛ bolo kɔrɔ فعليكم جميعا الانتباه. o tuma ale bɛ min fɔ a b'an bɛɛ lajɛlen de kan an ka lakunu kɛ السبب في كثير من الضعف parce que n'i ye lafu caman ye kun wɛrɛ t'a la koyi والسبب في كثير من البلايا على أتباع هذه الطريق balawu caman bɛ kalandenw kan a kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi هو ضعف تمسكهم بالطريق. an ka minɛ cogo lafuli min b'a la wurudi saritiw ye o de bɛ nin bɛ s'a ma حفظنا الله وإياهم جميعا. ala ka ni an bɛɛ tanga وفي الختام kuma labanna أذكر a bɛ hakili jigin kɛ بالحال الذي نحن فيه الآن an bɛ cogo min na bi والذي تمر به الدولة المالية jamana bɛ bolo min kan bi وموقف بويا karamɔgɔ jɔyɔrɔ min b'a la jamana politiki ko la وموقفه من النظام المالي. ani a jɔyɔrɔ min b'a la jamana in a fanga bɔnda kan ونبه التلاميذ a bɛ kalandenw lakunu على أن ينتبهوا ko aw ka bɔ aw yɛrɛ kalama dɛ
لكلام بويا karamogo be min fɔ aw ka faamu kosɛbɛ بويا حذر أكثر من مرة buye ladilikan kɛ a ka ca siɲɛ kelen ye بويا لم يجبر أحدا buye ma maa si karaba لم يجبر أحدا أمام على تأييده في مسعى السياسي a ma maa si karaba i ka tugu ale ko a ka politiki taa cogo la طلب فقط a y'a ɲini i fɛ a n'a ye karabaw tɛ kelen ye dɛ a y'a ɲini kɔni من أراد أن يسانده فذلك n'a ka di min ye i k'a dɛmɛ o ka d'a ye ومن لم يرد أن يسانده وسكت n'a man di mɔgɔ min ye i k'a dɛmɛ nka i sera k'i denkun minɛ لم يوجه له انتقادا k'a sɔrɔ i ma lagosili se ale ma ولم يتكلم في مواقفه بسوء i ma fɛn jugu fɔ ale jɔyɔrɔ in kan هذا لا بأس عليه a ko o tigi fana baasi ti sɔrɔ koyi طبعا o ye ko taa cogo yɛrɛ ye أقرب من هو أحب إذا كان مؤيدا لبويا في مواقفه nka min ka d'a ye kɔni i k'a dɛmɛ a ka jɔyɔrɔ la o de ka d'a ye ولكنه nka ale fana إذا قصر عن ذلك n'i yɛrɛ ma se k'o kɛ وأمسك لسانه ka se i yɛrɛ ninkun na فلا بأس عليه ko baasi tɛ o la baasi tɛ o إنما la الضرر كل الضرر nka min ye tora dan bɛ ye في من يتطاول o ye maa minnu b'a fɛ k'u yɛrɛ janya ويسدد سهام نقده إلى بويا k'u yɛrɛ janya ka tɛmɛ karamɔgɔ yɛrɛ kan k'u ka lagosili biɲɛ ɲɛsin karamɔgɔ ma بويا يجب أن يفعل a أو يجب أن لا k'a to k'a fɔ a ye buye kun man ka nin kɛ buye kun kan ka kɛ tan de أو لا ينبغي أن a يفعل kun a ko ayiwa nin t'a ka baara cogo ye هذا فيه استهزاء a ko tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin ye karamɔgɔ dɔgɔyali ye وفيه تعال على مقامه nin kɔni ye e b'a fɛ k'i yɛrɛ bila ni sancɛ de وفيه تجاسر وقح e b'a fɛ awa ka ɲɛkolo gɛlɛya de kɛ nin na فاحذروا جميعا o tuma na ko bɛɛ k'a yɛrɛ kɔlɔsi حفظنا الله وإياكم ala ka ni aw bɛ tanga bɛɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi احذروا جميعا bɛɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi والله الموفق ala k'an bɛɛ sababa ma wassalamu alaikum ok alhamdulillah arna khair kinoy alla no gumuni sawaba nga alla no sabatindi اللهم صل على محمد وسلم تسليما مع السلامه لا إله إلا